kunu alamisa kunnafondilaw ka lakɔlɔsisoba min bɛ n'o ye haki ye ale kɔni ye sɛbɛnbɔ k'a jira k'a fɔ mun ye joliba tv ye o baaraw o ka jɔ kalo 2 kɔnɔna la. kunnafondila dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ nin mun kelen filɛ nin ye haki fɛ a ka girin kosɛbɛ. Tuguna Tarawele an ka ale lamɛn. Ne bolo nin décision ni girinna ko jugu quoi. Bɛɛ b'a dɔn liberté de la presse a sɔrɔ joli de bɔnna pour que a ka se ka sɔrɔ. Ne bolo ni nin situation sugu kɛra a b'a ko ta ni hakili ye k'a fɛsɛ hali ni o bɛ ɲangi vraiment o bɛ ɲangi a tun bɛ se ka ɲangi semaine kelen ou bien semaine 2 mais bɛɛ b'a dɔn denbayatigi joli bɛ baara kɛ joli b'a la. N'a fɔra k'olu ka sigi so pendant 2 mois ne bolo ne bɛ décision bɛ ta o côté bɛɛ jate kan ka minɛ quoi mais chef de famille de bɛna sigi so pendant 2 mois vraiment décision a girinna dɔɔni. An y'an senfa ka se Joliba TV so la an ni olu ɲɛmɔgɔw fana ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u y'a jira k'a fɔ haki mɔgɔw ye nin ɲangini min ta ka ɲɛsin olu ka teleso ma olu kɔni kɛlen don ka labɛn dɔw sabati yaasa a kana gɛlɛya u ma kojugu. Ayisata Tarawele. An kɔni y'a minɛ n'an ka minɛcogo ye quoi mais néanmoins an ti baara jɔ an continue ka baara kɛ comme yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɛngɛ arajo bɛ yen nɔ télé bɛ yen arajo fɛnɛ bɛ yen. Donc maintenant on concentre les noirs radio kan an b'an ka reportage ni fɛn o fɛn kɛ a bɛ na arajo la donc a bɛ na arajo la baara tɛ jɔ. Kunnafonidilaw ka soba min yɛrɛ bɛ yen n'o ye maison de la presse ye o ɲamaba Banjugu Dante ale kɔni y'a jira k'a fɔ haki ani kunnafonidilaw u bɛɛ ka baara o ye kelen ye o de ye kunnafoni kɔni a sanuma o ka se ka di malidenw ma nka si kana dansago. Banjugu Dante an k'ale hakilinata lamɛn haki ka ni ɲangini kan. Mais anw ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ minnu ye ni haki y'an ta ye ni kunnafonidiso y'an ta ye anw tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ fo k'an gɛlɛya nin ko in ka dabila cogo ɲuman na min ye min kɛ n'a ma ɲɛ o kangari ka da ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ haki fana k'a janto a yɛrɛ la a kana baaraw kɛ minnu ye bɛnkanni baara ye sinon décision min talen filɛ nin a conséquence tɛ mɔgɔ kelen ta ye téléso engagement de b'a ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔw de bɛ baara la kɔnɔ dɔw de ka habitude talen do fana bɛ kunnafoni di lamɛn o bɛɛ lajɛlen kama an ka wuli k'an jɔ baara in bɛ kɛ cogo min na a ka ɲɛ ten en tout cas o maison de la presse ka rôle ye an ka rôle tɛ k'a fɔ an bɛ taa kɛlɛ dayɛlɛ an bɛ taa mankan wuli non solution ɲuman bɛ sɔrɔ cogo min na kunnafonidiso in ka se ka baara kɛ mɔgɔw ka emploi ka protéger et désormais ni fili yera baara la o fili minnu fɔra segin kana kɛ olu kan an ka baara don an ka baara tɛ mɔgɔ ni dungo fɔli ye quoi. Mun ye Joliba TV ɲɛmaaw yɛrɛ ni ɲangini bɔlen kɔfɛ olu kɔni ye sɛbɛnna don haki la k'a jira k'a fɔ ni ɲangini a ka girin n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka wuli cogo min na u ka baaraw o ko o ta a dakɔrɔ la. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.